kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Kunnafoniw labɛnna fasiri jɛkulu ma fɛ a bɛna lase Seydou Sila maraka faama fɛ. Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la bidonya in na tarata février kalo tile 26 san 2019 kunnafoni bakurubaw filɛ. Diɲɛ tɔnba Nations Unies o ka maa cilen musolaka don ale bɛ ɲɛdama la an ka jamana kɔnɔna na kabini kunungo sɔgɔmada fɛ laɲini ye mun ye o de ye maa minnu n'olu lajabara gɛlɛya kelen ka Mali sɔrɔ olu ka lahalayaw. Farafina jamana ɲɛmaw an'u ka fangabolo ɲɛmaw olu bɛ ɲɔgɔnna jɛrɛla kabini kunungo Nigeria jamana o kɔnɔna na a bɛ Sahara kungo o lakanda fɛɛrɛw a b'olu yakubayali ko fɔ. Kulu min bɛ n'u k'a ma coalition des forces patriotiques ko FOB o ɲɛminɛw kunungo u ni maaw ye ɲɔgɔn ye n'o ye sonladon jɛkulu ye minnu ye bolonɔbila kɛ octobre kalo tile 15 san 2016 o bolonɔbila sɛbɛn na a bɛɛ lɔgɔlikaramɔgɔw a bɛ olu ko fɔ. Dɔnnibaaw la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sadan na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra k'a fɔ sisan Nations Unies diɲɛ tɔnba u ka nɔbilama musolaka don Pramila Patten ale bɛ taamala anw ka jamana kɔnɔ kabini kunungo sɔgɔma laɲini ye min ye o de ye maa minnu n'olu ye lajaba sɔrɔ waati min na gɛlɛya binna anw ka jamana kɔnɔ ka na bila an bɛ donni min na i ko bi jateminɛ bɛ se ka kɛ olu ka taabolow la cogo min na a bɛ maaw kofɔ n'olu ye musolakaw ye minnu ni kulusijalakulo n'o taara ka ɲɛsin olu ma minnu n'olu kɛra kulusijalakulo o jɔn ye ani ka dɔn k'a fɔ balawu a sera minnu ma wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo di ka dɛmɛ don ɲɔgɔnya ka taga ɲɛsin olu ma nin kunnafoni in dangɛnɛmayara fɛn min ka dɔn ka fɛ laselikɛso dɔ fɛ n'o ye Nations Unies ka laselikɛso ye u y'a jira k'a fɔ san 2012 kana bila an bɛ donni min na i ko bi maa lajabalen o cayara kulusijalakulo o sen fɛ o kosɔn sa dɛmɛ don ɲɔgɔnya u kan ka taga ɲɛsin u ma u bɛ se ka lakodɔn cogo min na ani i ka dɔn ka fɔ maa minnu bɛ yen n'olu ye kɔlɔlɔ sɔrɔ u nɔ kan olu fana dɛmɛ don ɲɔgɔnya bɛ se ka taga ɲɛsin olu ma cogo min na u kana yɛrɛ ɲɛfɔ u bɛ se k'o kɛ cogo min na hakilisigi kɔnɔna na ani dɛmɛ sira jɛlen olu ka taga ɲɛsin u ma jamana dugubaw olu kɔnɔna na. Nigeriakaw fɛ yen kabini kunungo ɲɔgɔnna jɛrɛ ale dabɔra a bɛɛ jamana ɲɛmaw an'u ka fangabolo ɲɛmaw a bɛ olu kofɔ ɲɔgɔnna jɛrɛ in a tako fɔlɔ de ye nin ye u k'a ma jamana ɲɛmaw ani fanga ɲɛmaw olu ka ɲɔgɔnna jɛrɛ fɛn min ye ka dɔn k'a fɔ waati yɛlɛma min ni o bɛ ka kɛ Sahara kungo o kɔnɔna na u bɛ se ka jateminɛ kɛ o la cogo min na a bɛ maa ka bonya kɔnɔ n'o ye Niger o jamana ɲɛma ye Mahamadu Isufu premier ministre Mali tɔgɔ la ale yera nin kɛnɛ kan jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita o tɔgɔ la ko nin kɔni ye kɛnɛ ye kɛnɛ min n'u bɛna lajɛ fɛɛrɛ minnu kan ka kɛ tɔrɔmɔɲɔ minnu kan ka bɔ yaasa waati yɛlɛma a kɔlɔlɔ Sahara kungo a bɛ se ka kisi a ma cogo min na o de kosɔn sa fɛɛrɛ sariya siraw la ani ka dɔn k'a fɔ baara waleya siraw la u bɛ k'olu le jateminɛ olu bɛ se ka waleya cogo min na baara dayɛlɛ Niger ale jamana ɲɛma o ɲɛkɔrɔ Mahamadu Isufu u ye kumakan u y'ale dangɛnɛmaya u ko ɲɔgɔnna jɛrɛ kɛra parikaw fɛ yen n'an hakili b'a la u k'a ma ko COP 21 o kumana waati yɛlɛma ko in kan n'o ye changement climatique ye COP 22 o kɛra Marrakech a bɛɛ lajɛlen kumana o fɛn kelen de kan fɛɛrɛw ka fara ɲɔgɔn na yaasa Sahara kungo a bɛ se ka kisi cogo min na fɛn min ka dɔn ka fɔ ja kungo ma ka sababu kɛ ja kungo ale bɛ laban ni kɔlɔlɔ caman de ye n'o bɛna ni maaw tali ye tunga fɛ duguma sira fɛ ka sababu kɛ sɔrɔbolo olu bɛ ɲɔngiri kosɛbɛ wa a b'a to mugujugu cila jatigɛwale kɛbɔ olu ka se ka funakɛniw kunkolo yɛlɛma ka don u ka tɔn kɔnɔna na kisi bɛ k'o ma cogo min na fɔ fangaw ka fara ɲɔgɔn kan baarabolo olu ka waleya. 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 。 . 。 。 . 。 Ni Niger o jamana ɲɛmaw an'u ka fangabolo ɲɛmaw a bɛ olu kofɔ ɲɔgɔnna jɛrɛ ale dabɔra a bɛɛ jamana ɲɛmaw an'u ka fangabolo ɲɛmaw olu ka ɲɔgɔnna jɛrɛ fɛɛrɛ minnu kan ka kɛ tɔrɔmɔɲɔ minnu kan ka bɔ yaasa waati yɛlɛma a kɔlɔlɔ Sahara kungo a bɛ se ka kisi a ma cogo min na o de kosɔn sa fɛɛrɛ sariya siraw la ani ka dɔn k'a fɔ waati yɛlɛma ko in kan n'o ye Niger o jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita o tɔgɔ la ko nin kɔni ye kɛnɛ ye kɛnɛ min n'u bɛna lajɛ fɛɛrɛ minnu kan ka kɛ tɔrɔmɔɲɔ minnu kan ka bɔ yaasa waati yɛlɛma a kɔlɔlɔ Sahara kungo a bɛ se ka kisi a ma cogo min na o de kosɔn sa fɛɛrɛ sariya siraw la ani ka dɔn k'a fɔ waati yɛlɛma ko in kan n'o ye Niger o jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita o tɔgɔ la ko nin kɔni ye kɛnɛ ye kɛnɛ min n'u bɛna lajɛ fɛɛrɛ minnu kan ka kɛ tɔrɔmɔɲɔ minnu kan ka bɔ yaasa waati yɛlɛma a kɔlɔlɔ Sahara kungo a bɛ se ka kisi a ma cogo min na o de kosɔn sa fɛɛrɛ sariya siraw la ani ka dɔn k'a fɔ waati yɛlɛma ko in kan n'o ye Niger o jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita o tɔgɔ la ko nin kɔni ye kɛnɛ ye kɛnɛ min n'u bɛna lajɛ fɛɛrɛ minnu kan ka kɛ tɔr
kulu min bɛ anw fɛ yan n'u kama coalition des forces patriotiques ko fɔ kunungo u ni sɔnladon jɛkulu ye ɲɔgɔn ye lakɔli karamɔgɔ olu tɔgɔ la minnu ye bolonɔbila kɛ octobre kalo tile 15 san 2016 o sɛbɛn na n'olu bɛ baara bila la u ye ɲɔgɔn ye u kumana k'a sababu kɛ u ni jamana fangamarabaaw n'olu ma se ka bɛn ko la cogo si la u bɛ lakɔli karamɔgɔw ko fɔ maaw de ko sa olu bɛ wuli u b'u da don a la kumaɲɔgɔnya u bɛ se k'o waleya cogo min na yaasa fɛn min ka don ka fɔ collectif des enseignants du Mali u ni olu bɛ se ka ɲɔgɔn faamu u ka se ka baara waleya kura ye n'o ye kalanbolo ta ka ɲɛsin den tannuw ma u ka baarabila ninnu kɔfɛ u ka sigi ka kuma a bolila o de kan ko fɔ kɔni y'a yira lakɔli karamɔgɔ ninnu na u ka sɔnladon jɛkulu k'a fɔ olu bɛna dɛmɛɲɔgɔnya sugu bɛɛ de ta ka ɲɛsin u ma yaasa fɛn min ka don ka fɔ ko gulonnen bɛ se ka bɔ cogo min na u ni gouvernement ka se ka ɲɔgɔn faamu laɲiniw olu kan yaasa fɛn min ka don ka fɔ u ka laɲiniba yɛrɛ ye mun ye n'o ye ka lakɔli karamɔgɔw ka baara kɛcogo ka nɔgɔya u bolo u bɛ se k'u ka baara kɛ lafiya la cogo min na gouvernement bɛ se k'o waleya cogo min na.
farafina bondakun kan an bɛ taa wagadugu o ye burkina faso ye wagadugukaw fɛ fɛn min ka dɔn ka fɔ ka mugujugutila jatigɛ wale kɛbaw olu ka mugujugu ci k'o ladege yaasa o kunbɛcogo ɲuman u bɛ se k'o fɛɛrɛw sigi sen kan cogo min na o baaraw olu de dabɔra o kɛra wagadugu waati la festival de cinéma bɛ ka kɛ waati min na n'o ye farafina jabɔ ye o kɛnɛba fɛspa ko bakuruba fɔla dongɔrɔ ɲinina dɔw ye nin kuma dangɛnɛmaya ka fɔ wolomasiri tabaw u ye nin kojugu ladege in kɛ yaasa dɔwɛrɛ tɛ mugujugucilaw bɛ u ka fɛɛrɛjugu u b'a dilan cogo minnu na olu fana bɛ se ka kɔlakari ta ka ɲɛsin o fɛɛrɛjugu ninnu ma cogo min na yaasa n'a kɛra kɛfɛn ye don min na u ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la joona ka sɔrɔ u ma tiɲɛni ta ka ɲɛsin maaw ma wulikajɔ kun de tun ye o ye wa i ka dɔn ka fɔ k'a kɛra kuwajo ye kosɛbɛ ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma u ka dɔnniya o siratigɛ fɛ. Gouvernement Algérie tɔgɔ la u ko maaw tun bɛ ka ŋunuŋunukan minnu fɔ k'a fɔ k'a dɔ la ko Abdel Aziz Bouteflika k'a bɛ sɔn ka a ka cɛbɔya k'o sɛbɛn k'o sama ka bɔ cɛbɔya la u ka jamana ɲamayasigi kalata la fɛn min ka dɔn ka fɔ Algérikaw fɛ yen k'u y'a jira k'a fɔ ko o kɔni ko o kuma t'a la dɛ ko maaw bɛ k'o ŋunuŋunukan min fɔ k'o kuma t'a la ko a ka sɛbɛn labɔtɔ tɛ a na to cɛbɔya la fɛn min ka dɔn ka fɔ ko kalatasow olu de n'a ni cɛbɔ tɔw fara ka bɔ ɲɔgɔn na sebaaya o siratigɛ fɛ nin y'a siɲɛ duurunan de ye président n'o ye Bouteflika ye ale bɛ n'i kan bɔ jamana ɲɛmaya nɔfɛ a ka jamana kɔnɔna na a bɛ fanga la kabini san 1999 nka sisan bana yɛrɛ sera a ma ka sababu kɛ bana ye digi k'a la kosɛbɛ n'o ye tension ye an ko a ma ko AVC u ye a bɔ ka bi kabini 2013 a bɛ sigilan korontota de kɔnɔ an bɛ donni minɛ i ko bi a ko bana ye ala ka latigɛ ye k'a bɛ se ka bɛɛ lajɛlen sɔrɔ n'a y'ale sɔrɔ k'ale t'a dama maa ye ko man k'ale bali ale k'i kan bɔ jamana ɲɛmaaya nɔfɛ a ka jamana kɔnɔna na ko wa k'ale n'o waleya nin bɛ bi kunnafoni kuncɛ min labɛnna fasɛrɛjɛkulu maaw fɛ k'a lase a balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la ni ala man ka jɔya jɔ an na sini fana ye don dɔ ye an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka kunnafoni kuraw k'olu dangɛnɛmaya a ka wasa sɔrɔli kama n'a b'a fɛ ka segin ka maraka faama ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net maraka faama ka journal Bambara a ka laselibaw a n'a ka kunnafoni jatara tɔ a n'a bɛɛ lajɛlen ye mun tora ne ye sa o tɛ k'aw fɔ ka waleɲuman dɔn k'a fɔ a k'an bɛn sini ni ala sɔnna ma. Maraka faama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.